An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye novembre kalo tile 4 san 2022 ni ye an ka dɔnkibaru waati selen bi dɔnkibaru kɔnɔna la an bɛna kuma min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw ka ɲɛmaayaso wa kɔni ye laseli min kɛ min bɛ tali kɛ ɲɔnɔ tɛnɛnku boni fo ka taa se Kona ma. I bɛna ye k'a fɔ banbaci 50 ɲɔgɔnna si olu de kɔni ni binna ye finitigiw ka wulikajɔ fɛ. An bɛna an da don la minnu ye Gawo dugukɔnɔna yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Mali finitigiw u ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ayiwa min bɛ tali kɛ polisilakaw sapeur pompier ale ni lakana tigilamɔgɔw tɔw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ yaasa Gawo dugukɔnɔna ani a da kɛrɛfɛ dugu olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogoya min na. Ka bɔ yen min bɛ tali kɛ bi an bɛ waati min na kunnafonidi nasira fɛ teleso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Joliba TV News ayiwa min bɛ tali kɛ hakila olu kɔni ye u ka sariya kɔni bi min b'a yira k'a fɔ teleso in kɔni a bɛ datugu kalo 2 an bɛna an da don o fana la. Ka bɔ o la an bɛ taa an ka jamana kɔ kan n'a ye kibaruya mun sɔrɔ farafinna ale ni farajɛla jamanaw kan ka se ka olu da tulo kan. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an ka wɛrɛw la min bɛ tali kɛ banbaci 50 ɲɔgɔnna si Mali finitigilakaw ye dankari kɛ olu la ka ladɔnnali kɛ Mali finitigilakaw. I b'a ye k'a fɔ wulikajɔ o de kɔni o fanga bonyalen bɛ nin waati laban in na ayiwa min bɛ tali kɛ ka se ka banbaci wale ko o kɛlɛ cogoya min na ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kan. O sababu la Mali finitigiw ye dankari kɛ banbaci 50 la bolofɛn kɔni caman o fana yɛrɛ kɔni sɔrɔ olu kɔ. A bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko DIRPA n'o o ye direction de l'information des relations publiques des armées olu kɔni ye ni laseli yɛrɛ kɔni kɛ. B'a ye k'a fɔ nin waati laban in na a yira k'a fɔ Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka min ye gɛlɛya ye ka se ka o siri banbaciw la ayiwa min ye ka se ka dankari kɛ u yɛrɛ la fo u dagayɔrɔ yɛrɛ kɔni na. I b'a ye nin waati laban ninnu na min bɛ tali kɛ banbaci yɛrɛ kɔni caman na olu yɛrɛ kɔni ni binna ka sababu kɛ Mali finitigiw olu ye baara minnu kɛ dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na. N'i y'a jateminɛ semaine tɛmɛlen na n'o ye dɔgɔkun tɛmɛlen ye ayiwa kunnafoni minnu sɔrɔla olu b'a yira k'a fɔ ka ta octobre kalo tile 13 ka taa bila tile 18 na. I b'a ye wulikajɔ min kɛra Mali finitigilakaw fɛ sanfɛ ale ni cɛden minnu yɛrɛ kɔni bɛ duguma o de kɔni kɛra sababu ye min ye banbaci minnu u ka dagayɔrɔ min ni a bɛ fɔ minnu ma ko Katiba de Masina ayiwa fo u dagayɔrɔ la n'o ye Ndiaye ye ale yɛrɛ ni min bɛ tali kɛ Ɲolo o cɛ ye kilomɛtiri 21 ɲɔgɔnna si ye k'a daminɛ banbaci 13 dankari kɛra olu la nɔ bolofɛn min fana tun b'u bolo o de bɛ taa PM 13 n'u ye PKM o 2 ani mortier 1 fo ka taa se roquette 1 yɛrɛ fana ma moto 5 o fana sɔrɔlu kɔ ani taji yɛrɛ kɔni caman o kɔni o fana minɛlu la nɔ kunnafoni y'a fɔ cogoya min na o fana tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ octobre kalo tile 23 ayiwa min ye bolofɛn caman ye n'a bɛ tali kɛ AK 47,01 n'o ye canon de recharge ye PKM 1 ale ni PKM 1 obi ale ni chargeur 4 fo ka taa se AK 47 ayiwa ani kɛlɛkɛminɛn caman o kɔni o sɔrɔla banbaci ninnu yɛrɛ kɔ ayiwa o don kelen na i b'a ye min ye DIRPA ye Mali finitigilakaw olu ka kunnafonidiso o kɔni b'a yira k'a fɔ kunnafoni min kɔni sɔrɔla Mali finitigilakaw fɛ n'o ye Kona yɛrɛ kɔni mara ye o kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ banbaci 1 dan kɔni o kari kɛra olu la pistolet 1 automatique o sɔrɔla fo ka taa se min ye terroriste maa 4 siga kelen bɛ mun na o kɔni olu minɛra banbaci ninnu yɛrɛ kɔni na a bɛ fɔ maa minnu ma minnu bɛ t'u ka mugujugu ka to olu da n'a bɛ fɔ olu ma poseur d'engin explosif olu kɔni maa 2 o fana sɔrɔla ani minnu n'o o bɛ banbaciw u ka taa ni ka segin n'u ka baara ninnu ka se ka olu bɛɛ lajɛlen k'o labɛn o yɛrɛ kɔni maa 1 minɛra fo ka taa se u ka chargeur 1 ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔla ni ale ka baara ye jumɛn ye n'o ye ka se ka yaala duguw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ mun ma ko zaga ka to o minɛ jamanadenw na ayiwa o siratigɛ la tuguni i b'a ye kunnafoni kɔni ye sigɛnnamaa dɔ yira n'o ye banbacimɔgɔ ye ale kɔni welela min ye Baɲangara
mara yɛrɛ kɔni na ka bɛn ni halisa octobre kalo tile 20 ani 7 san 2000 ani 22 n'an taara min ye Peterson Bogo ni ale yɛrɛ kɔni ni Boni cɛ ye kilomɛtiri 30 Mali finitigilakaw banbaaci 3 u sera ka dankari kɛ olu yɛrɛ kɔni na an'u bolofɛn caman ka se ka o minɛ kɔ wa min ye kɛlɛkɛminɛnw ye fo ka taa se a bɛ fɔ marifa min ma ko 7 mm 62 wa ale 6 millions ni ani minɛn caman ni minnu n'olu yɛrɛ bɛ don mugujugu olu yɛrɛ kɔni labɛnni na wa ani u bololaminɛ kɔni caman o sɔrɔla fo ka taa se banbaaci 2 yɛrɛ minnu ni olu yɛrɛ kun ɲininen bɛ kojugu ka bɔ yen halisa kunnafoni minnu sɔrɔla o kɛra sababu ye tuguni tɛnɛnkun yɛrɛ kɔni mara la Mali finitigilakaw ye wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa i m'a ye k'a fɔ kunnafoniw sɔrɔlen ayiwa kunnafoniw ɲinini fo ka tila k'o sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Peterson ale n'a dafɛ dugu yɛrɛ kɔni kan min ni a ma jan serment yɛrɛ kɔni na o sababu la Mali finitigiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye banbaaci 2 dankari kɛr'o la moto kelen ayiwa o kɔni o sɔrɔla banbaaciw kɔ k'o tiɲɛ AK-47 kelen ale ni u ka minɛnw munition n'o ye marifakisɛw bɛ sɔrɔ minɛn minnu kɔnɔ ayiwa o kɔni 2 o sɔrɔl'o kɔ taliki waliki kelen telefɔni 6 o kɔni o minɛr'u la ayiwa o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni bɔlen nɔ i b'a ye banbaaci u dagayɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka se ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔn Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 28 san 2022 banbaaci siga kelen bɛ maa min na 4 ɲɔgɔnna si olu kɔni dankari kɛra olu la Douentza mara la ka b'o la octobre kalo tile 28 san 2022 Mali finitigilakaw i b'a ye kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔlen ɲɔno mara yɛrɛ kɔni na wa wulikajɔ min kɛra o kɛra sababu ye banbaaci 2 o kɔni dankari kɛr'u la AK-47 4 min bɛ tali kɛ 47.01 na PKM o kɔni AK-47 4 ayiwa ale ni PKM 1 min bɛ tali kɛ chargeur n'o ye AK-47 ye ayiwa o caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔla banbaaciw yɛrɛ kɔni kɔ a bɛ fɔ min ma PKM ale bololafɛn minɛ wɛrɛ olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla i b'a ye kunnafoni b'a jira k'a fɔ tuguni min ye jateminɛw kɔni kɛra ka bɛn ni octobre kalo tile 30 ye o jateminɛ min kɛra o de kɛra sababu ye tuguni wulikajɔw kɛra Geleje n'o bɛ tɛnɛnkun yɛrɛ kɔni mara fɛ Mali finitigilakaw ye banbaaci 15 ka dankari kɛr'u la maa 6 o kɔni o welela Mali finitigilakaw fɛ an'u bolofɛn caman kɔni sɔrɔl'u kɔ halisa ka bɛn ni novembre kalo tile 1 san 2022 wulikajɔ halisa o bɛ sen na jako wɛrɛ min n'ale bɛ poko yɛrɛ kɔni mara fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔno kɔnɔna la ayiwa finitigilakaw ye dankari kɛ maa 5 la ale ni moto 5 fo ka taa se a bɛ fɔ min ma ko tricycle o fɛnɛ sɔrɔl'u kɔ n'o ye 5 ye ayiwa ani telefɔni yɛrɛ kɔni 3 o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla banbaaciw yɛrɛ kɔni kɔ kɛlɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ min ye o kɛnɛ kan kɛlɛcɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ opération Maliko Masawome Aluseni na ale banbaaci u ka ɲɛmɔgɔba dɔ yɛrɛ min n'ale yɛrɛ kɔni kun ɲininen bɛ kojugu ale yɛrɛ kɔni dankari kɛra ale la ni wulikajɔ fan fɛ n'i taara jamana kayangan fan fɛ kunnafoni min ni a lasera DIRPA mɔgɔw fɛ octobre kalo tile 30 ayiwa i b'a ye jateminɛw ni yaalaw ni zolendaw olu kelen kɔfɛ maa 3 banbaaciw la ayiwa min ni olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla so yɛrɛ kɛrɛfɛ min ni a man jan i b'a ye k'a fɔ sugu yɛrɛ min n'a bɛ fɔ ko Dral ayiwa o yɛrɛ kɔni mara la commune min kɔnɔna la o de ye Kabila n'o o ye Kati yɛrɛ kɔni mara la o sɔrɔla so kɔnɔ yen so min n'a ni Dral yɛrɛ kɔni man jan i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ marifa kelen na n'o o ye PME fo ka taa se a chargeur 2 ale ni cartouche 70 ɲɔgɔnna si ni ale ye u ka marifa jugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko semi 7 mm 62 o kɔni o mugu ye ale ni moto 3 telefɔni 12 ayiwa ani a ɲɔgɔnna si caman olu de kɔni sɔrɔla banbaaci wale kɔni a kɛbaaw kɔ halisa Mali finitigilakaw b'a jira k'a fɔ nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la adamadenya hakili kɔni tɛra ninnu kelen na ayiwa olu bɛɛ lajɛlen kɔni na halisa ka taa ni banbaaci kɛlɛ ye Mali finitigilakaw an y'a fɔ o ni polisiw fo ka taa se sapeur pompiers ayiwa olu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan min ye ka se ka wulikajɔ kɛ Gawo ale ni a dafɛ dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a laɲini ye jumɛn ye yaasa lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na colonel min tun bɛ baara ɲɛma o de ye Isa Bagayogo ayiwa wulikajɔ ninnu kɔni daminɛra octobre kalo tile 29 san 2022 a wulikajɔ a bɛ yaala ko fɔ ka se ka jateminɛw kɛ mun na basigi bɛ se ka na
na dugu kɔnɔ cogoya min na ni a bɛ fɔ cogoya min na u y'a tɔgɔ wulikajɔ yɛrɛ tɔgɔ da ayiwa dugu basigi ayiwa min bɛ tali kɛ Gawo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kɛra sababu ye i b'a ye Gawo n'a dafɛ dugu minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ Mali finitigilakaw sera ka mara k'o nati yen yɔrɔ la an y'a fɔ nin kulu in cɛla garde nationale b'a la gendarmerie polisi b'a la fo ka taa se protection civile ma n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ maa 200 ani maa 18 na n'o olu ye Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ye nin wulikajɔ min kɛlen filɛ finitigilakaw fɛ Gawukaw yɛrɛ ye nin tanu kojugu a ko a laɲini ye jumɛn yaasa basigibaliya o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ Gawo a n'a dafɛ dugu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la u ka baara in senfɛ mobili minnu bɛ yen ni plaki yɛrɛ kɔni t'olu la u b'olu minɛ fo ka taa se kɛlɛkɛminɛnw ale ni dɔrɔgu jugu ayiwa minnu ni o yera taamadenw walima malidenw bolo Gawo yɛrɛ kɔnɔna la walima maa wɛrɛ bolo o kɔni o bɛ minɛ olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na colonel Isa Bagayogo a kɔni ye min ye finitigilakaw ka se ka wulikajɔ ka a sara u la min ye ka se ka cɛsiri k'o ɲini u fɛ ka tila k'a fɔ ɲɛna adamadenya hakɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ u k'u hakili to o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ laɲini kun ye jumɛn ye ayiwa n'an ye laɲini kun ye yaasa basigi bɛ se ka na cogoya min na Gawo kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ n'an ma wuli k'an jɔ ayiwa Gawo kɔni mara a bɛ tilanna k'a sababu kɛ basigibaliya ye k'olu ka laɲini ye jumɛn ye malidenw an'u bolofɛnw olu bɛ se ka lakana cogoya min na a ye bɛɛ lajɛlen wuli ka to o baara kofɔlen yɛrɛ kɔni ma a y'a jira k'a fɔ laɲini min kɛra u fɛ ni o bɛ tali kɛ dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ quartier 7 fo ka taa 8 na olu kɔni bɛɛ lajɛlen de bilala u ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye a quartier kelen o kelen i b'a ye k'a fɔ Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ yen wa ɲɛmaa yɛrɛ kɔni b'u la mun bɛ baaraw yɛrɛ kɔni lakile a don fɔlɔ yɛrɛ la i bɛna ye k'a fɔ mobili 30 o de kɔni sɔrɔla ka taa n'o ye ka 1 na ayiwa minnu ni ayiwa plaki ko ta ye dɔw ye i b'a ye dɔw yɛrɛ kɔni ta sɛbɛn jɔnjɔn tɛ mobili dɔw la walima i b'a sɔrɔ sɛbɛn bɛ mobili minnu na ayiwa i b'u papier ɲɛnama t'olu la walima marifa minnu yɛrɛ bɛ kɛ maa dɔw bolo yen nɔ i b'a ye sɛbɛn ɲɛnama kɔni t'o la a bɛ fɔ minnu fana ma ko marifa de guerre ayiwa mobili minnu yɛrɛ kɔni minɛra i b'a ye a bɛɛ lajɛlen kɔni u y'u tɔgɔw sɛbɛn k'olu bila yen nɔ ani maramafɛn minnu yera ka se ka olu yɛrɛ kɔni fana minɛ cogoya min na Gawo population kɔni y'a jira k'a fɔ nin wulikajɔ ni nin baara min bɛ ka kɛ Mali finitigilakaw fɛ n'a bɛ tali kɛ ka se ka basigibaliya k'o kɛlɛ cogoya min na olu b'a fo nin wale in fo kojugu Bubakar Jalo n'ale yɛrɛ ye Gawuka ye ayiwa ale kɔni ɲininkali y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na lakanabaliya kɔni bɛ yen nka ni nin kɛra sababu ye nin wulikajɔ in kɔni bɛ kɛ sababu ye lakana kɔni bɛna se ka sabati jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Gawo kɔnɔna ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na Gawo a dogolen tɛ maa si la lakanabaliya kɔni o ɲɔɲalenba de kɔni bɛ yen nɔ min ye hali ka se ka taa cɛw k'o kɛ maaw la fagalijugu binganijugu an bɛ ka ninnu bɛɛ de ye Gawo kɔnɔna la ka bɔ yen an y'a fɔ cogoya min na baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma haute autorité de communication ni ale yɛrɛ ka laɲini ye ayiwa yaasa min bɛ tali kɛ kunnafonidi ko a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don min ye lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na o sariyaw b'olu bolo o kama olu ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Jeliba TV News la olu ka émission min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma éditorial ni a émission yɛrɛ kɔni ɲɛnɛmaaba ye Mohamed Atayer Alidou ale ko a ka émission kɔnɔna la waati tɛmɛnlenw na ayiwa aki mɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko a ye wale kɛ wale min n'o ma to olu jimi sira yɛrɛ kɔni fɛ a bɛ dankari kɛ ko caman na o kama olu y'a laɲini a ka bɔ ka se ka min ye hakilina min a bɛ k'a fɔ ka bɛn n'o ye ka se ka o da maaw yɛrɛ kɔni tulo kan nka i b'a ye k'a fɔ o bɔlibaliya min yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa o de kɔni kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ aki la u kɔni ye lajɛ kɛ lajɛ min kɔnɔna la ayiwa u kɔni bɛ sariya ta sariya min n'o o b'a jira k'a fɔ teleso min n'a bɛ fɔ Jeliba TV News ale yɛrɛ kɔni bɛ datugu n'o ye ka kalo 2 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si kɛ nka maa min ye Atayer ye a kɔni a ma to ten a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na anw ka démocratie ale yɛrɛ kɔni k'a kan siri ni ka sera k'a bila bɔrɔ kɔnɔ ayiwa min bɛ ayiwa hakɛw n'o o ye ka se ka da lakanabilali o min ni o wulikajɔ n'o olu kɛra kɛlɛjugu kɛra o nɔfɛ san 1991 ko nin ye o bɛɛ lajɛlen de kɔni donnen galama la k'a daminɛ septembre kalo tile 30 yɛrɛ kɔni na min bɛ tali kɛ journaliste min ni an y'a fɔ ne ale ye Mohamed Alidou Atayer ayiwa i b'a ye k'a fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa wale min kɔni bɛ ka kɛ ale b'a fɛ jamana ɲɛmaaw u ka se ka wuli ka se ka fɛɛrɛ k'a la bari ka d'a kan diɲɛ donna sirakɔrɔw kan an bɛ ka wale caman ye wale minnu n'olu cɛman ye e ko jamana yɛrɛ kɔni tɛ ka mara ni maa dɔ yɛrɛ kɔni hakilina ye n'a bɛ fɔ minnu ma ko ful ni dun ko ful a bɛ i na komi maa dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ
kungo dɔ la ayiwa ayi kungo in o banna bɛɛ lajɛlen wulila ka se ka taa i ka ci la o kuma min fɔra jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la fo ka taa se ayiwa aki mɔgɔw ma u ko nin kuma in kɔni a bɛ dibi la min bɛ tali kɛ journaliste in na a ka se ka bɔ ka kuma in k'a bɔ dibi la yaasa faamuya yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ a la nka nin mun yɛrɛ kɔni kɛra Mali kɔnɔ journaliste caman olu yɛrɛ kɔni bɔra ka se ka u ka dusumakasi k'a jira ayiwa min bɛ tali kɛ wale min n'a kɛra ka ɲɛsin Joliba TV yɛrɛ kɔni ma hali ni maa dɔ y'a jira k'a fɔ ko min bɛ sen na ale yɛrɛ kɔni t'i da don a la mais a k'a dɔn k'a fɔ ko ale baarakɛɲɔgɔn o de ye Alidu ye i n'a komi journaliste do i n'a komi ale yɛrɛ ye journaliste ye ale kɔni tɛna sɔn fiyewu ka se ka a labila an bɛ waati min na hali jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ minnu ma l'association des éditeurs de la presse privée ninnu bɛɛ lajɛlen ye u ka dusumakasi ka se k'a jira ka bɛn ni nin wale yɛrɛ kɔni kɛlen an bɛ taa Senegal min bɛ tali kɛ Ousmane Sonko ni ale yɛrɛ kɔni ye fanga sina ye bi an bɛ waati min na e ko kiiri tigilamɔgɔw u kɔni u ma wele kukura tuguni wa bari ka d'a kan san 2021 Ousmane Sonko min ye ale yɛrɛ kɔni ka kibaruya ye a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ salon dɔ la maselikɛla minnu bɛ yen nɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko a kɔni a binna ale kan ayiwa o mun yɛrɛ kɔni kɛra kiiri tigilamɔgɔw wulila kɔ f'a kɛra sababu ye Senegali jamanadenw yɛrɛ kɔni wulila o wulikajɔ min kɛra o kɛra sababu ye maa 13 olu yɛrɛ kɔni ni binna wulikajɔ yɛrɛ kɔni senfɛ nka bi kiiri tigilamɔgɔw seginna k'a wele o ko kelen na tuguni nka u ye fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa wulikajɔ ninnu ayiwa olu bɛ se ka bali cogoya min na kiiri tigilamɔgɔw fana bɛ se k'u ka baara kɛ cogoya min na halisa ka bɔ yen an bɛ to an ka jamana yɛrɛ kɔ kan halisa min bɛ tali kɛ Nathalie Yab ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min ni a bɛ farafinna hakɛ ka se ka olu ɲini farafinna lakanali a b'olu yɛrɛ ɲini n'a bɛ fɔ ale ma panafricaniste do ayiwa a ka baara ni a ka taabolo n'a kunkulena yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye Faransi ɲɛmɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko a tɛ se ka don olu ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ tuguni o wale in kɔni kɛra waati tɛmɛnlenw na nka bi min bɛ tali kɛ dɔnkilidala min n'a bɛ fɔ Kalifa Blondi o de kɔni ye tiɲɛ k'a sigi Nathalie ma bari ka d'a kan a bɛ a ka jamana lafasali min ni farafinna lafasali min kɛ ayiwa o wale de kɔni bɛ ka digi nanzaraw yɛrɛ kɔni na ayiwa ale y'a ye k'a fɔ a bɛ tiɲɛ ka jo b'a bolo o kama ale bɛ a lafasa bi an bɛ waati min na ka d'a kan a bɛ kɛlɛ min na bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛlɛ don n'o ye farafinna ye ka b'o la an bɛ taa halisa min ye Faransi yɛrɛ kɔni jamana kan ayiwa u ka wasabilen kɔnɔna la wasadenw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye la ayiwa min bɛ tali kɛ u ka wasaden dɔ la n'o ale yɛrɛ kɔni farila kulɔri a kɔni ayiwa farilafin don ayiwa o farilafin min ni ale y'o ye k'a to kuma la kuma ninnu kɔni kɛra guwana dɔ la o de y'a yira la k'a fɔ tuguni k'a ka segin ka na farafinna a ko tiɲɛ don ale yɛrɛ kɔni ale kɔni burujuw bɔra farafinna la nka ala y'ale garisigɛ Faransi la ale ka baaraw kɛra sababu ye ka se k'ale kɛ wasaden ye ayiwa ale bɛ bɛɛ lajɛlen de ka hakɛw kɔ nka bi a m'a dɔn k'a fɔ an bɛ se k'an to nin waati in na halisa nin ko ninnu kɔni bɛ ye duniya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ walima wasaden minnu kɔni sɔnna ka tugu a kɔ bari ka d'a kan wale min kɛra wale juguba don olu ko u bɛ fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen kɛ min ye wasabulon kɔnɔna ye o bɛ se ka nin hakilina ye ka se ka a ɲangi cogoya min na i b'a ye k'a fɔ a kɛra min ye wasaden min n'ale bɛ kulu la a bɛ fɔ kulu min yɛrɛ ma ko Front National ni ne bɛ dansigi an ka bi n'o ye don kibaruw la ayiwa min ye tuguɲɔgɔnkɔ ye a b'olu jiri ka ja ninnu k'olu cari yaasa diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ